nit me masro ne ganya muganda farani miniti bisaba gaw fe anga folin walimandon be awye awmun be lajalla wala sa kuna funum be sro malikunka ani jen fanro kunka niat masele Fopam no e forum panafricain des médias atako folo baranundon kera Bamako konnala kabeni juin kalo clé saba CCB la Centre international de conférence de Bamako akene nyama ya tumbe anga ministry nyama de bulo Abdul Karim Sako be nyafolike akokunga ni a fole anga jamana kono Mali la ni la jere belebele nyonka keno no e kuna fundila ka la jere ukumi ma forum panafricain des médias farafina kuna fundila ulu ka nyola jere ba anga jamana kono akene ma ba wulele jamana na no e invité d'honneur o e Maroc jamana yi alla bena Mali kuna fundila ka so ba fe no e maison de la presse no onyema El Hadji Banjugu Danteye jamana yin kono na ani farafina jamana na kibara dichugo ani kibara na sirawla ba u jata meka yira farafina jamana kambi kerengera niyama ISC jamanao inafo anye feno reke dukulo sanfa mi mangaka ke ko yeko obe foko ba je jamana waro kerengera niyama tuwa bu jamanao la minu be jawara yira ni jamana ko fole inka uka donga fo fe minu ndo kola bene unde do minu nga bare kuna fonia dilie no ye meja uye anye dola ngaro chama ne beni kenenka jamana ta aniko minu wara farafina jamanao la kanani kenen sheria ubuna masala ke baro daw chama kan kuna fundilaw gela mimbu ka uka bara kono anu ko be deme minina ka bo jamana marabaw yera yoro daw buna sini bela jelema ni kuna funu dinaw ma forme gagné ni kuna funu dinaw ta do ga baraka ngake chugumna nu ma do fana condition yana mawla mo be se ku corrompu facilement ni wariye pour que o ga se ka ta fin of mu manga fo et puis mu be se ga jamana de yera karinyona donc a kan bi formi yera kono anga se ga do anga kuna funu di ke chugumna ani africain to anga hakli falenke parce que mo chama nana ka bo Sénégal Côte d'Ivoire pays AES la ani pays maghrébin la famille Mali kuna fundila ka soba anyamai ayira ka fo kibara chama me ka di farafina jamana o kambi to abu jamana o ka jabranu anu ka sira wara o fe minu te sababa ye farafina jamana o kono na farafi dama na nyoye ni koinka bena donga fo fentama me ka fo doka min te sababa ye anga nga bara ke chugumna ambela jelen ka bo nyongo kalama na njera ka mfango fara nyonga e bise ka Mali kuna foni di Congo ka bise ka yen kuna foni di Guinée ma anga langula ami nyongo boko kalama o de mutualisation har ni seberete anye mi se ba anye na njera ko fara nyonga obuko dobo mais anana ka fo kuna foni di sira fana fe kuma chama ndi foala o ya saria wi mais ko do be kunu chien do bi chien te donc ni ma ba munu welela kana nu donne ndo kuna fondi banguka jien kono lolu na kana siga kuma ango alala mko ku yere nyininga kushika do bala gata kanga jamana segere ni oye kuna foni jantigilanda on ni oye agression ni oye amba nyini na ere ami media utiliser ko jamana ko dabla ni ne bara ndoye anga jango fo ni Mali kuna fondi la otoro la kuma fo afoko nunu ta obuga faso défense tala mais ni atraka da keneka Afrique de l'Ouest, Afrique du Nord, Afrique centrale. Ambela jelega faranyonga. Ka fo jongo ala mo manga ka fo kibika kuna fo distrata ka bara suga do kenai wala saka jamana do siga sin sambaraka. Premier ministre no jamana gouvernement nyamai ay folike ka nyeshini ko la bemboma jamana nyama togola no général d'armée Assimi Goïtaye ninga yira ka fo kuna fundila obe joro bamna jamana kono basigi ni bembe sega sabati chugo mina o kuna fundi usrafe ko ukabara dantala kuna foni ko ani meja ko be yororo ko fitininte donc fo hakilu de ka jagabo sisa kala je bara be ke nyogon fe chugodi yado kuna foni yera fana seta musaka ko donc fo jamana yere jamana nyama o kala je musaka minga ka do organe d'état la mais bara fana se ka ke chugodi hal ni privé uye pour que olu fana sa ka ke u yere u ka barake u ka nafa sorala pour que sini masinen kena mogo munum be kuna fondi jugu flika bo kenema na anyara ka mogo te munum se ka barake parce que kuna foni te dron ka flio kuna foni e kuna foni munum be adla nyara de bo andum fe na ba fo mako agence de presse pour lui reta on fait hakili folo oye kelemi nyashine be oma kuna foni distra fa fe on dron tere ASIP jamana be ani Afrique farafina jamana be amba fa ka ambulu di nyoma ani farafina kuna foni la sala obema pour que ka okele
a filanan o fana tɛ se ka kɛ fo kunnafonilafaw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni kunnafonilafaw tɛ ma bɛn parce que ni dɔw bɛ yen olu bɛ baara kɛ farafinna ye dɔw bɛ olu bɛ baara kɛ ni hakilina wɛrɛ ye dɔw bɛ mɔgɔw b'u sara k'u bila ko kuntan wɛrɛ la donc o tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ni forum ye hakilina fila de ye ka farafinna kunnafonilaselaw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan u ka hakilina kɛ kelen ye ka farafinna lakana ka tila ka kɛlɛ kɛ pour que farafinna tiɲɛ ka fɔ farafinna kunnafoni ka di farafinna denw yɛrɛ de ma ni baara in bɛ to sen na an ka jamana kɔnɔ tile 4 kɔnɔna na forum panafricain des médias jamana 10 ani kɔ olu de nana ka bɔ farafin jamanaw la ka na fara maliyɛnw kan ni ka nin baara in lawaleya. An bɛ to forum ko okumu kɔnɔna la forum dɔ sigira sɛnɛ tɔgɔ la Sasakawa Africa Association anu u dɛmɛbaga jɛkulu tile 2 kɔnɔna la u bɛna kuma sɛnɛko kan an ka jamana kɔnɔ cogo min na sɛnɛ bɛ se ka san sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw ani sifinnakaw bɛ se k'u sen don a la walasa dungafa badabada bɛ se ka sabati a baara nundenw kɛra ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 4 hôtel Dunuya la Bamakɔ o kɔnɔna la an ma ladɔnniya fana k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinnen don sɛnɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ Aliyamidu Badini Ibrahim Kulibali olu tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la a kumakan bɛ lase Fatumata Kane fɛ. Dungafa sabatiliko ɲuman ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan ɲɛta benakun kana ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ka taa se fana an balakaw ani sifinnakaw ka ɲɛta benakun kana jɛkulu min a bɛ wele ko Sasakawa Africa Association a ka haminakow n'a ka jɔrɔnakow fanba ye nin ye nin sa lajɛrɛba min bolodalen a fɛ nin ni o ye forum annuel ye ni kana hakili jagabɔ ani hakili falenfalenw kɛ u ka 2026 ka taa bila 2030 baara bolodalenw kan kodɔnbaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni baara bolodalen ka se ka daɲanamaya cogoya min na ni jamajɛrɛ hakili falenfalenw ye ka ɲɔgɔn bilasira la a ka ja ka ɲɔgɔn da kalan jango cogoya min na fɛɛrɛw ka se ka sigi sen ka bakuruba la ni laɲini kofɔlen ninnu ka se ka sabati. IPR gansan dɔrɔn Sasakawa ye programme min sigi en place ka agent de vulgarisation formé au programme dɔrɔn avec les financements de Sasakawa, vous voyez, nous formé mɔgɔ 500 ani kɔ. N'i y'a jateminɛ farafinna yɛrɛ programme ye mɔgɔ min formé a bɛ mɔgɔ 1000 ani kɔ bɔ. Ale y'i da don IPR ta la parce que ale bɔra IPR de ɲɛmɔgɔya la ka kɛ ministre ye. Mais programme min tun bɛ IPR la o kelen tun bɛ Université de Ségou la. Sani Sasakawa ka na vulgarisation agricole tɛ Mali la a programme de formation tɛ ne yɛrɛ ye IPR de kɛ n ye kalan wɛrɛw kɛ jamana wɛrɛw la mais min tun b'anw ka sɛnɛ jɛ o de ye nin ye recherche bɛ yen olu bɛ na ni si ɲininikɛlaw olu bɛ na ni si kura kolokololenw ye mais a bɛ se sɛnɛkɛlaw ma cogo di o fɛɛrɛ tun tɛ yen. Nin forum min sigilen sen kan ni ka kɛɲɛ ni Sasakawa Africa Association a ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ni o ye anniversaire ye san 30 ɲɛnamaya Mali kɔnɔ san 40 ɲɛnamaya a sigili ni bi cɛ o nisɔndiya kɛnɛ fana sigira sen kan anniversaire nisɔndiya kɛnɛ ɲɛnamayara ni gato tigɛli ye ka taa se nisɔndiya kan camanw ma directeur Afrique Sasakawa Africa Association tɔgɔ la u n'o ye ɲɔgɔn ɲɛnafin bɔ anniversaire kɛnɛ kan bololo sira kan video la kabini Ethiopie jamana kɔnɔ ka taa se Sasakawa Africa Association a président ba yɛrɛ ma Tokyo Japon jamana kɔnɔ Sasakawa Africa Association u ka ni sa lajɛrɛ forum eko maba caman masendo a la Mali jamana kɔnɔ ya marabolo fo ka taa se Mali jamana kɔkanna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na foroba cakɛyɔrɔw ɲininikɛlaw ni o ye chercheurs ye ka taa se sanfɛ kalandenw ma universitaires kɛnyɛrɛ ye cakɛlaw baɲumankɛ tɔnw dɛmɛba jɛkulu sifinnakaw muso jɛrɛ jɛkulu ka fara fɛn min ye Sasakawa Africa Association a cakɛlaw kan personnelu. Sasakawa lajɛ ni ye mɔgɔ min yɛrɛ ye Sasakawa créé japonais de don maintenant japonais min don japonais fɛntigi don mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ wari sɔrɔ a bɛ fɛn sɔrɔ mais a ti kɔfilɛ mɔgɔninfinw na hakili la cɛkɔrɔba ni ale a ka saya suruyalen a y'a fɔ a ka famille ye ko ka fondation créer fondation a ka wari bila fondation in kɔnɔ pour que kana farafinna Afrique kana farafinna cikɛlaw dɛmɛ
parce que ale b'a dɔn farafinna yɔrɔ caman bɛ yen kɔngɔ bɛ yen munna a ye kɔngɔ fɔ ale ko en réalité japonais ye kɔngɔ dɔn n'o japonais olu y'a dɔn kɔngɔ ye min ye olu b'a dɔn kɔngɔ bɛ farafinna donc a ko a ka fɔ in ka bila ka na farafinna ka na cikɛlaw dɛmɛ pour que ka dun ka fa sabati maintenant ni an bɛ o san 30 kɛnɛ kan donc o foli ye ka ɲɛsin fondation mɔgɔ bɛ ma ka ɲɛsin Japon empereur ma ka ɲɛsin Japon ambassadeur ma min y'an dɛmɛ sɔgɔmada in na donc kana forum nin dayɛlɛ et aussi Sasakawa groupe bɛɛ lajɛlen a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka taa farafinna yɔrɔ bɛɛ kana Mali la nin tile fila baara in bɛna kuncɛ fɛn min na sa o de ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen da ɲɛnamayali rapport final nasarakan na ka taa se laɲiniw ma ni o ye recommandation ye n'o laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ Sasakawa Africa Association a ka kuntilenna baara bolodalenw kɔnɔ 2026 ka taa se 2030 ma baara ninnu a dayɛlɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jataw ye. Seliba tɛmɛnen kɔfɛ baaraw ma sigi sen kan kosɛbɛ I b'a fɔ a tun bɛ cogo min na mun nana ni o waleya in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubaw kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ seliba ɲɛnamayali kɔfɛ Bamakɔ Mali jamana faaba munyamunya baaraw ma daminɛ a kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ sɛbɛntiya ka sanga ni juafiyɛ kɔnɔnaw ye min na I b'a ye k'a fɔ lamagalamaga ni munyamunya olu manun don fa ka se baarakɛyɔrɔw caman wɛrɛw ma o bɛ u ka baarakɛyɔrɔw la ka ban ka sanga ni baaraw daminɛnen ye seli tɛmɛnen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw dɔw ye a yira k'a fɔ nin tɛ ko kura ye jamana kɔnɔ san o san seliba ma ɲɛnamaya a bɛ kɛ nin cogo in na. Mɔgɔw bɔta ka ca a seli la ka taa kɛ u ka duguw la u sigiyɔrɔw la u bangeyɔrɔw la donc ce qui fait que ni semaine kelen semaine fila ma tɛmɛ a ka ca Ala fɛ I tɛ jama tɛ na firi Bamakɔ kɔnɔ o cogo la ten mais je pense que d'ici 2 semaines inchallah jama bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔ activités bɛ repris comme il faut voilà mais mun bɛ se ka remarquer n'o ye ɲinanta différence kɛ dɔɔni o ye carburant crise dɔɔni y'an sɔrɔ bon maintenant mun ma se ka taa yɔrɔ jan parce que bi ni yɛrɛ y'a lajɛ I b'a ye k'a fɔ ko aran tɛ fansi tuguni donc maintenant activité quand même on espère que ni Ala sɔnna ma à partir de lundi déjà parce que activité bɛna kɛ bila normal la voilà o dɔrɔn na miska blo hukumu kono o tɛmɛtɔ o ka laseliw kɔnɔ kumakɛla dɔw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ ta ka ɲɛsin jamana wolomasiri tabaw ma olu minnu ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka kunkilennaw ye o ye tanga birifini ta ka yanga jamana kɔnɔdenw kunna jango seli bɛ se kɛ o fɛ hakilisigi kɔnɔna na parce que fête min do il faut reconnaître que a kɔni bilalen no risque ba kun b'a la mais Dieu merci a fête kɛra ka an ma mankan mɛn an ma kasara mɛn yɔrɔ si a fête ko la donc déjà an bɛ foli kɛ o la kosɛbɛ an b'an ka faamaw fo o la kosɛbɛ a yɛrɛ tun bɛ to Bamakɔ bɔda fan o fan I b'a ye k'a fɔ ko force de l'ordre kun mobilisé la kosɛbɛ en tout cas Mali kɔnɔ yan kɔni Bamakɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya I b'a ye k'a fɔ ko fête nin mɔgɔw y'a kɛ a kɛcogo la maintenant il faut le reconnaître aussi jamana in kɔnɔ mɔgɔw ka waatiw tɛ kelen ye a y'a sɔrɔ dɔw ka gɛlɛya dɔɔni bɛ dɔw kan mais il faut le reconnaître que olu kɔni bɛɛ kɔni sera ka kɛ siɲɛ kɛnɛya la déjà c'est le plus important sanw tɛ kelen ye an bɛ dugawu de kɛ sisan Ala ka san wɛrɛw yira an na san wɛrɛ taw k'a sɔrɔ san nataw k'a sɔrɔ jamana basigira kumakɛla caman an ye minnu kuma ɲɔgɔnya an ka munumunu salo kɔnɔ o kɛlen kɔfɛ k'u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni seli kɛlen ye ka sɔrɔ baasi ma kɛ jamana kɔnɔ o labanna k'a yira k'a fɔ yɛlɛma b'a la ka na jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ka sanga ni lakana ani basigi sabatili ye. Bon alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada an bɔra seli la ani sisan cɛ mouvement dɔɔni ka kɛ sisan parce que ni bɔra seli la ka na se sisan ma ko kɔnɔna na dɔɔni de don o waati la o y'a sɔrɔ mɔgɔw ye dépense caman kɛ fo ka taa se sisan ma donc n'an bɔra seli kɔnɔna na o kana o diyagoya ye dɔɔni de a tɛ komi n'a fɔ fɔlɔ ani sisan o tɛ kelen ye ɲinan ta ni san tɔw ta la danfara caman b'u ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ jamana togoya ani baara togoya tagaw minɛnw sɔrɔ togo ani feere kɛtogoya diyagoya o ni san tɔw ta caman ta tɛ kelen ye se k'a fɔ alhamdulillah yɛrɛ fɛnɛ kunun ni bi fɛnɛ tɛ kelen an bɛ ka bɔ a kɔnɔ dɔɔni
comme n'a fɔ jamana yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko fɔlɔlama ni bilama tɛ kelen dɔɔnin bɛ ka kɛ alhamdulilayi. san o san seli mana tɛmɛ seli kɔfɛla gɛlɛya dɔɔnin bɛ na an ka sugu la k'a daminɛ seli tɛmɛnen dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn gɛlɛya dɔɔnin bɛ na o kun ye mun ye an ka sannikɛlaw bɛɛ bɛ na selikɛ la donc yan'u ka segin ka taa o gɛlɛya dɔɔnin bɛ kɛ mais alhamdulilayi an dɔgɔkun ye bi ye comme seli tɛmɛnen dɔgɔkun ye bi ye ni ala sɔnna sini nugu ni avocat bɛ nali daminɛ n bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana bɛ bolo min kan ala k'an ka jamana in lakana ala k'an ka jamana in bɔbagajuguw bolo mɔgɔ minnu bɛ ka dankari an ka jamana na ala k'u dɛsɛ ala k'an ka jamana in lakana ala ka jamana in lakana sinon jamana in sɛgɛnna dɛ. o danganɛmayalen a kan k'a fɔ yɛlɛma bɛ don lakana sabatili la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kumakɛla dɔw ye wele bila jamana kɔnɔdenw ma dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin jamana marabaaw ma walasa an ka se ka sebaaya sɔrɔ jamana juguw kan. an kan ka kɛ fasoju ɲuman ye fasoju ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye i k'i bila i ka jamana ka disposition na ni jamana ko mun ka dabila i k'o dabila n'a fɔra ko mun ka kɛ i k'o kɛ ni yɛrɛ ye comportement ye mun ni tɛ k'i ka sigida la i ka mɔgɔ lakodɔn mun n'a ka kan rapidement i b'a ye k'a fɔ ni information bɛ di comme il faut fɛn caman bɛ yen kibaru caman bɛ yen kɔlɔlɔ caman bɛ yen o tɛ an sɔrɔ donc maintenant an bɛ se k'a fɔ population kɔni min ɲininiw fɛ dɔrɔn u ka information di n'u ye fɛn ye u ka sigida la mun tɛ yen ka kɔrɔ donc u k'o signaler rapidement pour que an ka se ka dan siri ni an bɛna nin yɛrɛ qualifier cogo min na tuguni maintenant terrorisme kɔni ye fɛn min dɔ ye inchallah a kɔni a kɛlɛ ka gɛlɛn dɛ mais Mali kɔnɔ inchallah an kɔni cette fois-ci kɔni bɛna kɛlɛ kosɛbɛ fo ka taa se a dan na comme an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. an maloya dɔnniya k'a fɔ an y'an sen jɔ yɔrɔ yɔrɔ ka sanga ni an ka munumunu saliw ye Bamakɔ faaba kɔnɔ nisɔndiya ani farifoni tun bɛ maaw ɲɛkun kan ka fara danaya kan ka ɲɛsin jamana marabaaw ma hali n'a sɔrɔla lamagalamaw ni munyamunyaw olu ma nun don kosɛbɛ ka sanga ni baaraw daminɛ cogow ye. an ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. jɛɲɔgɔnya min bɛ Niger ni Algérie jamana cɛ o jɛɲɔgɔnya kɛra sababu ye ka kuran bondo dɔ di Niger jamana ma Algérie jamana fɛ min fanga bɛ taa mégawati 40 na juin kalo tile 3 kuran bondo kura in Niger jamana kɔnɔ a kurubongari la Algérie jamana minisiri ɲɛma Sami Giriyabu yɛrɛ nana kurubongarili kɛnɛ kan tɔgɔ min dara kuran bondo in na o ye centre électrique de solidarité algéro-nigérienne ye Algérie minisiri ɲɛma n'o ye Sami Giriyabu ye a bisimilala a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ɲɛma fɛ Niger Ali Mahamana Lamine Zein ka fara ka minisiri caman kan ani Niger faaba marabolo ɲɛma général Ousmane Abdou Aruna Niger jamana minisiri so min ɲɛsin bɛ Niger ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma o ye sɛbɛnni kɛ ka bila k'a fɔ nin kuran bondo min dilen filɛ nin ye Niger jamana ma Algérie jamana fɛ k'a b'a jira de k'a fɔ Niger jamana ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ale bi Niger jamana minisiriso ye a jira k'a fɔ tila kelen kɔ kuran bondo in kurubongarili la Niger jamana faaba la Niamey Niger jamana ɲɛma général Abdraman Tiani ye Algérie jamana minisiri ɲɛma bisimila jamana ɲɛmayaso kɔnɔ Niger jamana kɔnɔ kuran bondo min jɔlen filɛ nin ye Algérie jamana ma ɲɛmaw fɛ a jɔra Algérie jamana cakɛda de fɛ cakɛda min bɛ wele ko Société nationale d'électricité et de gaz Sonelgaz mars kalo tile 23 tɛmɛnen de a baaraw n'u donna minisiri ɲɛma ka bɔ Algérie Sami Giriyabu a nankun bɛ o fɛnɛ kɛnɛ kan kuran bondo yɛrɛ jɔli a kuma fɔra ka sanga ni Niger jamana ɲɛma général Abdraman Tiani ka février kalo tɛmɛnen Algérie jamana taali de ye a se Algérie jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u na kuran bondo jɔ Niger jamana kɔnɔ Niger kaw ye Niger ni Algérie bɛ danjɛ la danjɛ min kundala bɛ taa kilomètre 1000 ɲɔgɔn na wa Niger ni Algérie ka jɛ daminɛna kabini san 1964. Burkina Faso jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ni Mali, Burkina ani Niger ka jɛkulu Alliance des États du Sahel AES ɲɛma ya munumunda ɲɛma du mars kalo tile 2 Burkina faaba la Ouaga a ye Benin jamana ɲɛma kura Romuald Wadani bisimila
bisimilali kɛlen kɔ Burkina jamana ministre min ɲɛsinbɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye. A y'a yira k'a fɔ Burkina jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré a ka tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛma bisimila Romuald Wadani ka bɔ Benin. A bɛ don fɛn min da fɛ o ye k'a fɔ jɛɲɔgɔnya o bɛ se ka kɔrɔ don Benin ni Burkina jamana cɛ cogo min jɛɲɔgɔnya kɔrɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni baaraw warawulili ye u ni ɲɔgɔn cɛ, basigi kɔnɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamanadenw ka taama ka bila ɲɔgɔn na muɲugumanya ka na sira fɛ n'a ma ɲɛ ko jamana filaw bɛ danger la. Burkinakaw ka ministre ka fɔ la Romuald Wadani Benin jamana ɲɛmaakura ka Burkina na a kɛra sababu ye jɛɲɔgɔnya da ka don a la jamana ɲɛmaa filaw fɛ. Baara bɛ ka kɛ siraw minnu ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ hali bi ka dɔ fara o kan. An bɛ kɔnɔ min na n'o ye farafinna tile bɛ yan b'a kɔnɔ ye o cogoyaw u ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la. Farafina bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kunkanko ni diɲɛselekena ni binaku jamana filaw ka yecogo u ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la. Lakana ko na sira fɛ jamana ɲɛmaa filaw y'a jira k'a fɔ a ka d'u ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Lakanabaliya min bɛ jamana filaw cɛ danger la ka sababu kɛ kokolonkɛlaw ye o bɛ se ka kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. Ministre y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa filaw ye diɲɛ di ale n'a tɔɲɔgɔnkɛ ministre ma Benin u k'u jija Benin ni Burkina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛɲɔgɔnya la lajɛ min kɔnɔ ni u k'u ma ko Grande Commission Mixte de Coopération o ta ko duurunan min kan ka kɛ o labɛn ka daminɛ teliya la. Ameriki jamana ka kɛlɛ bi Iran jamana ka a kɛra sababu ye arabula jamanaw ma u ka siga Ameriki jamana fɛ jɛ la u ka lakana koro jango kɔsa in na dɔgɔkun tɛmɛnen Ameriki jamana ni Iran labana ka caraka ɲɔgɔn na tumugu filila ɲɔgɔn kan o bɛɛ ye arabula jamanaw ɲɛmɔgɔw siga Ameriki jamana fɛ jɛ la lakana koro k'a fɔ bi danaya man ka bonya Ameriki jamana ka arabulama ɲɛmɔgɔw fɛ k'a bɛ se k'i jɔ u kɔkɔrɔ u ka lakana koro. Kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ kunnafoni di sira dɔ de kan min bɛ wele ko Al Monitor k'a ye min sɔrɔ ka bɔ Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka sanga ni Ameriki ni arabula jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ye. K'a kɛra sababu ye arabula jamana ma ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ olu ka kɔnɔ in ni u k'a ma ko Moyen-Orient Ameriki jamana ka dɔnda ka dɔgɔ a rɔ jango lakana ko na sira fɛ. Al Monitor ko a ye Ameriki jamana surasiya ɲɛmaa dɔw ɲininka minnu y'a jira la k'a fɔ Ameriki jamana sanfɛ kɛlɛcɛw da dɔnna Iran jamana fɛ kɛlɛ in nɔ k'a fɔ cogoba tɛ Ameriki jamana sanfɛ kɛlɛcɛw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mugu filitaw ni mugu kunbɛtaw o ko de kɛra sababu ye Iran jamana n'a kun zigan bɛ kɛlɛ in na Iran jamana jagolɛyara kabini mugu fili bira ka daminɛ ni kunbɛcogo ma sɔrɔ Iran jamana ka mugu filitaw la Ameriki jamana ka duguma labɛnw fɛ Iran jamana ko kɛlɛ in yɛrɛ t'o bɛɛ bɔ an kɛn kun bɛ k'an kɛlɛ ɲɔgɔn sagajigi minɛ nga sagamɔnɛlama don nin ye Ameriki jamana surasiya ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka hakilina dilen ye Al Monitor kunnafoni diso ma ko de y'a to Iran jamana ye yɛlɛma don kɛlɛ kɛcogo rɔ ko a y'a yira Iran jamana la k'a fɔ n'a jɔra a kan a bɛ se ka kɔnɔ in bɛɛ lajɛlen ɲaami n'a ka kɛlɛkɛminɛnw ye wa ko de kɛra sababu ye fana arabula jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili jagabɔ kɛ k'u tɔ to u ni Ameriki fɛ jɛ la lakana ko na sira fɛ araba juin kalo tile 3 mugu filita mesele ne drone olu filila Kuwait jamana pangurun jigin kɛnɛ kan min bɔra Iran yanfa fɛ Ameriki jamana duguma labɛnw ma se k'u kunbɛn maa kelen sara pangurun jigin kɛnɛ na ni ka maa caman jogin Kuwait ni ka Kuwait pangurun jigin kɛnɛ in fan caman fɛnɛ tiɲɛ minisiriso ka fɔ la minisiriso min ɲɛsin bɛ Kuwait ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma k'a kɛra sababu ye pangurun jigin kɛnɛ in ka muɲugumanya ka jɔra pangurun tɛ jigin a tɛ wuli Kuwait sanfɛla yɛrɛ datugura pi ka pangurun ka muɲugumanya ka jɔ fɔlɔ. Juin kalo tile 3 araba Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa ko a labɛn bɛ ka sigikafɔ kɛ ni Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ɲɛ maa tɛ don u cɛ sigikafɔ min na jango fɔcogo bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mankan la ni ka ban Ukraine jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Volodymyr Zelensky ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sigikafɔ ka kɛ ka mankan da ani Rusila jamana cɛ a barata ale yɛrɛ de bannen kun do sigikafɔ in ma kabini kuma jan nka bilama kɛmɛ k'a jira k'a fɔ laɲini tɛ fila ye kelen bɛ mankan ka da Rusila ni Ukraine cɛ o ye Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw sago ye Volodymyr Zelensky y'a jira k'a fɔ ale fɛ ko tɛ Ameriki jamana ka tila diɲɛ fan wɛrɛ kɛlɛ la ka ɲinɛ Ukraine jamana ni Rusila cɛ kɛlɛ kɔ a tilalen kɔ diɲɛ fan wɛrɛ kɛlɛ la tuma min na k'a bɛ sɔrɔ ka nin ɲɛsin Ukraine jamana ma k'o tɛ fɛ ko ye a ko kuma ale labɛn bɛ bi n'ale welela yɔrɔ o yɔrɔ ani Vladimir Putin cɛ
a bɛ taa jaabi u ka kuma ka kɛlɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka a ka laɲini fɛnɛ ye min ye tiɲɛ don Amérique jamana jɔyɔrɔ ka b'o sigikafɔ in na ale dafɛ ani Eresila cɛ nka nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw fɛnɛ ka ye sigikafɔ la ko b'a tɔ kolo gwɛlɛya maso min caman y'a jira k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky a ka nin hakilina kura in da a bɛ faamu kɛ ka sabu kɛ bi ka sanga ni Iran gɛlɛ ye ani Amérique cɛ ɲinɛ bɛ ka kɛ Ukraine jamana kɔ dɔɔni dɛmɛba tɛ ka sɔrɔ Ukraine jamana la ko o de dɔn bɛ Volodymyr Zelensky fɛ nin da siɲɛ fɔlɔ ye Volodymyr Zelensky ka nin fɔ avril kalo tɛmɛnen a kun y'a jira k'a fɔ ani Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin bɛ se ka ɲɔgɔn ye nka a tɛ kɛ Eresila faaba la Moscou a tɛ kɛ ale yɛrɛ ka faaba la Kiev Putin kɛlen k'o mɛn o kun y'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ t'a la ale fan fɛ nka o hakilina yɛrɛ de ma bɔ Ukraine jamana ɲɛma yɔrɔ ka se mɔ Vladimir Putin y'a jira k'a fɔ n'a k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana wɛrɛ la ale labɛn bɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nka n'o bɛ kɛ o ka sɔrɔ bɛnkan dɔ sɛbɛnna k'o dajira fan filaw bɛɛ lajɛlen la bɛnkan min ni bɛɛ b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ taa bɛ kɛ o tɛgɛnɔ bilali ye ale ni a ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi siri o de la ko nka k'o ma se ka kɛ juin kalo tile fila tɛmɛnen n'o kun ye tarata ye Vladimir Putin ka babu sentigi Dmitry Peskov o y'a jira k'a fɔ ni kɛlɛ in banni jara Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ye a b'a ban yanni ka tile ban k'a fɔ dɔrɔn a ka kɛlɛcɛw ye minnu bɛ maraw la maraw minnu kɛn bɛ Eresila jamana maraw ye ko kɛlɛcɛw ka yen bila k'o y'a bannen ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Donbass mara Zaporijɛ mara Kherson mara olu minnu kɛra Eresila jamana dɔ ye kabini san 2022 forobakalata senfɛ ka sanga n'a sigibaw yɛrɛw ka laɲini ye Ukraine sɔrɔsiw ka yen bila Eresila jamana ka laɲiniw hali bi Crimée mara Sebastopol Ukraine jamana kɛlɛcɛw ka bɔ nin bɛ Eresila jamana maraw ye o tɛmɛnen kɔ Ukraine jamana a ti don OTAN kɔnɔ ka kɛ OTAN kɛlɛbolo tɔn jamana ye maramafɛn ka ca Ukraine jamana kɔnɔ bi kojugu maramafɛn ko ka nɔgɔya Eresila jamana dafɛ hakilina jugu yɛrɛ min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'o ye diɲɛ si hakilina ye nazisme forobakɛlɛ tako filanan deuxième guerre mondiale la a kolokolola fanga min fɛ n'o ye Allemagne fanga ye Adolf Hitler ka fanga o hakilina min ɲɔ ɲamɛ Ukraine fanga kɔnɔ o ka dabila Ukraine ninnu de ye Vladimir Putin ka laɲiniw ye mankan banni na ani Ukraine jamana cɛ mais kalo tile kɔnɔntɔn tɛmɛnen Vladimir Putin Eresila jamana ɲɛma kun y'a jira k'a fɔ ani Ukraine jɛ kɛlɛ banni tɔ tɛ bɛrɛ ye nka a bɛ ban kuma kelenni min na cɔ ye a kɔni da ma se ka se o ma. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛ ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna